bitene me kalo kile duru samba fla ani muganduru amunu sokole no malikuna funna shu ani kile anga foli bo bela jele aw bismillah malikuna fon konna na bamana kan kuna foni keneka Foni Daminena, ministre de la Réconciliation, de la Paix et de la Cohésion sociale à Alebola, ka lancement ko o boloda ni weekend konna Tombouctou ale marabolo la kerekerene ala u ka festival Tombouctou Lazalatere o nyanamala ni weekend na Tombouctou marabolo la ka demba ko o taka di ministre mini ale ka bara beneno barako ko kan koma ministre de l'entrepreneuriat national madame Sek Musale ale kon ko keneno ka ademba minafa ni kenen yere kon ko nyanamala no kosebe kenen ka ubola ka kuma nyogon ke ka hakilna falo yere kon ke exposition chama o yere kon ku be kenen ka ya ira ka fo u yere kon be kan nyana jen ke ko mi kama so o de ka ira ka fo fam yere kon u balla dala fo ye ko o yere kon du bala ka ira tuguni ka fo ko ame wakati ni na ina fo sano fam yere kon ne Tombouctou marabule alisa u yere kon balaka u balla dala ko ko ulu waliya Ministre des Affaires sociales, de la solidarité et de l'action humanitaire Congo ale ministri bola ka akunda anga ba malibaka kabi avril kalo kile bisaba fakana do me kalo kile durula madame Irene Marie Cecilia ale bola kana anga faba konna kana anga bara do ko ulu ketuga lagani abara nyogon kerenkerenela ministri mini ale ka bara beneno kena ko kan ko ma colonel Assane Badialo uere ko ni bola kata bona uere kon ke anga faba ale commune flanana o ka kena so mi benoni ale be wele ko centre benkan uere ko ni bola kata bona ke uere kon konna ka baro were koni kechuga lega anu ube ku ka baro were koni teme chuko munu ka ko ulu lege bara kura munu do ubulu ka klaka unyeda uluka o temene ko fe ubula ka ukunda bangine da ka bangine da yere koni boli ko fe no fami anga ministre mini ale ka bara beneno kena ko ku kan ko makolonela Assane Badialo ayre koni bola ka tani Congo ministre ye senu ko ulu fe no kanyashi mamunu ni alala jarabi usoro nu udaka yoro beneno senu ko ulu barama ukala kata bona keni ma ko fota nu yerela Sibiri temene me kalo kile saba samba fla ani muganduru fem yere ko ne parti politique mawi olu kun kanga irion boloda palais ale konna na badala bugu ko olu feno fem ye badala bugu ale shifina ko we ale ni shifina ka jakulu do olu yere ko ni bola ka ira ka foku yere ko ni tina jena parti politique maw o kani nyogon dala jenke ka kuma nyogon ke ka sababu yake wa ira ka foku kuma fem ye parti politique mawi o beni ko sugunu ne ke wala sa ka jamana de on ka olu hakili rema o okum de konna na fem ye angala kana tigla mawi olu yere fene bola kata wuli ka jo yere ko ni sigisenga anga kuna fondi lo kerenkerene ala mali kuna foni jabarani uye jamuno soro ani uye nyiningali munu ke anga je anga ulu la menyoko fe ala la délicat mene fe ka pour population malienne doni mo shi kana bo nunu no fe anya bala Musa Minela mo munu sara mba image kele na aya la ja ne ba image kele na fo bo shi se ka fe fo Musa Minela fo na la kala muyi ashu munum bida mbolo dona shula kala bo maître ala ka ine maître de mala uya nenge ngambla ba falenga Umar Marko ale bollaw abe mu fo ko berdem tira berdem jala c'est vrai berdem jala tira ama fo yoro mago samurga kelge do mayrom la bere uruji de bola ki jo sanfe ko Musa Tanga président ni do dongele ngama uya jala nge bob ambe bolla mo shimajo waye shumu bo menakura bagadaji shumu no bora no ba ube shu folo biyoro fo usita rodo mo folo mbinane da shula wuli ambe ba animisa kono bi ango chega boy ibeka mine na ombe kumbeu M5 mo dama mun kumbeu be ba do kominde M5 mo dama mun kumbe ani bito ni jagni ekoro magani abe ambe kumbe a fena ajama tarami voilà ajama tarami mo fika klisro entre Mamadou Digo fe ay muye yenno aka jugoro lala fama munugumbe ani Mamadou Digo kumala sanfe mun bora ni nyogon chambo don o bawo negen ka taw bla abeta depuis ala Mali da Mali ma bonya soro nente ayo miri sorasu kume sali munge polo do boro sorasi fala politique mo nu ya demsanu nege saku labo olu de sababu fene ube prétexte de soro katla ka marfachi ube marfachi donc abe foko anga sorasu eta kwa mo fara donc ni era te mola kunya anga boy le blea ala ke dien bebe ka an wale nyuma do mi die dugu sawa nu dugu fenfe be ka faranga be Mali sababu asimi ala ka barka do asimila an konsira no ay jeune chama ya no donc
u ye sira bari mɔgɔw ɲɛ donc o yɔrɔ kɔni ma diya ne ye kosɛbɛ parce que jamana kɔnɔna na bɛɛ ni hakilina don donc ne e b'i ka lajɛ kɛ ni mɔgɔ tɛ e bali o la donc ni mɔgɔ wɛrɛ ko k'u bɛn'u ta kɛ donc a ka kan i k'u to yen u fana k'u ta kɛ parce que diversité o de bɛna ni hakilina ɲumanw tali ye jamana kɔnɔna na donc ni dɔ y'a ta kɛ n'o tɛ ka bala ta la donc a fana man tɛ ka mɔgɔ wɛrɛ bala ta la donc o cɛ man ɲi. Ministre de la Sécurité et de la Protection civile générale de division Daouda Ali Mohamadine ayrala k'a fɔ ale ka kunnafoniya dɔ bɛ ka munumunu bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kunnafoniya minnu ni ayrala k'a fɔ kunnafoniya minnu tɛ tiɲɛ ye ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ nin kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ayrala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Daouda Ali Mohamadine ko ale yɛrɛ kɔni bananen don kosɛbɛ ni k'a yira tuguni k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ladalen don kɛnɛyaso dɔ la ko ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye AVC ko a yɛrɛ kɔni dɛsɛlen don ni o ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko nin kunnafoniya in tɛ diya ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye ministre de la sécurité et de la protection civile générale de division Daouda Ali Mohamed ni u y'a yira k'a fɔ basi foyi o yɛrɛ kɔni tɛ ale la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba ale finitigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni b'a la ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ sigi sen kan irisi ale jamana kɔnɔna na ka sanga ni irisi ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka wuli ko o yɛrɛ kɔni bila bolodiɲɔgɔnma bɛ ani jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni u ka defileba min ni o bolodalen don ka bɛn mɛ kalo tile 9 san 2025 o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka finitigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan irisi ale jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ nin defile yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kunba min kama sa o de ye irisi ale ye se sɔrɔ Aliman jamana o yɛrɛ kɔni kan ka bɛn mɛ kalo tile 9 ma ni a yirala k'a fɔ ɲinɛ bɛ bɛn o san 80 ma o de hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni b'a la ka na defile belebele ko o boloda irisi ale jamana kɔnɔna na ka bɛn mɛ kalo tile 9 ma o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni irisi finitigilakaw ye olu kan ka defile kɛnɛ in kan fɛn min yɛrɛ kɔni ni Mali ye ale ni bolodiɲɔgɔnma bɛ irisi ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ kan ka defile kɛ nin don kofɔta in na nin kɛnɛ in kan. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou ale marabolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Gosi a yirala k'a fɔ fɛn min ye binganni wale tigilamaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔra ka taa binganni wale ko o ta ka Orange maaw ka antenne min bɛ yen nɔ ka o sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔra ka nin antenne kofɔta in ka ale jɛni kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Orange mɔgɔw u ka antenne ka jɛni nin marabolo kofɔta in ale kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ kabi san 2018 k'u yɛrɛ kɔni delila ka nin dantɛmɛ wale in yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dɔ kɛ k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ min Ala ka hinɛ la an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ IBK Ala ka hinɛ la ko o y'a sɔrɔ o tun bɛ fanga la ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ n'u yɛrɛ kɔni tilala ka taa antenne kura o yɛrɛ kɔni don transition ale kɔnɔna na ko nin wagati in na tuguni ko u yɛrɛ kɔni bɔra ka taa nin dantɛmɛ wale in ko o kɛ nin marabolo ko fɔta in na. Sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fana bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila k'a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception du plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan Ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fana bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ Sotiba Sotelco ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90
38 54 64 walma 65 66 58 58 couche Happy Nice denmansaw lafiya. An bɛ taa kɔ kan kibaro la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ale kɔrɔyan fan fɛ u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Djibo a yirala k'a fɔ sibiri don mɛ kalo tile 3 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ ye nin marabolo kofɔta in maaw ye u bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka ɲɛnajɛ ka o yɛrɛ kɔni kɛ ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma kapitɛni Ibrahim Traoré ka ɲɛsin a ka wuli ka jɔ ye. Halisa an bɛ to Burkina Faso ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ale lakana tigilama dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lakana tigilama min ni olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ bɛnnen don Mali ale ni Burkina frontière ma o yɛrɛ kɔni dɔ bɔla ka ja ko o yɛrɛ kɔni bila ka kumakan ko o ɲɛsin Mali ale yɛrɛ kɔni lakana tigilama ma a y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na Mali ani Burkina frontière la ko u bala ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko ni u ni bingani wale tigilamaw karila ɲɔgɔn na ko ni u yɛrɛ kɔni y'u gɛn ko u bɛ boli ko ka u madon Mali la ko u bɛ taa dogo Mali ale kɔnɔna na o hukumu de la a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ wele ko o bila an ka Mali lakana tigilamaw ma walasa u bɛ se ka wuli ka jɔ sigi sen kan cogoya min na ka kɛlɛkɛcɛ dɔw ko olu bila ka taa nin yɔrɔ kofɔta in na walasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka nin bingani wale tigilama ninnu ka u kɛlɛ ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ n'i y'a mɛn ko u bɛ boli ka na Mali la ko ni an ka lakana tigilamaw bɛ yen nɔ ko u bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to ko u bɛ dankari kɛ bingani wale tigilama ninnu na a kɔni b'a la ka wele ko o bila an ka lakana tigilama ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Gabon sibiri don mɛ kalo tile 3 san 2025 Gabon ale jamana ɲɛmɔgɔ kura o ka sigili ɲɛnajɛliw kɛla o hukumu de kɔnɔna na Brice Oligui Nguema a yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila a ka marabolo maaw ma o yɛrɛ kɔni bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ in kan jamana 16 ɲɛmɔgɔ olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Guinée ale jamana ɲɛmɔgɔ ye Général Mamadou Doumbouya ale tun bɛ kɛnɛ in kan fɛn min yɛrɛ kɔni Sénégal fɛnɛ o jamana ɲɛmɔgɔ ye Bassirou Diomaye Faye ale tun bɛ yen nɔ Central Afrique fo ka taa se Guinée Équatoriale ma olu jamana ɲɛmɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan fɛn min yɛrɛ kɔni Tchad ale jamana ɲɛmɔgɔ ye Maréchal Mahama Idrissa Déby ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani Ghana ale jamana ɲɛmɔgɔ John Dramani olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan walasa ka taa Gabon ale yɛrɛ président a ka sigili ka o yɛrɛ kɔni ja a bolo ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an minnu sɔgɔlen don an ka foli b'an ye aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔna